Papisi adera kan jara fasa jara kojugu aywa amaire ko korote tigi sebe dono no de o mande kaw o bela jele ni wulani kliani sokoma ça dépend beni sigiro do awo donc nga fuli be o bela jele
malika famille be fan o fan fɛ ka taa Bamako ka taa États-Unis ka taa Espagne ka taa Italie ka taa Gabon ka taa Brazzaville comment on appelle Brazzaville Mauritanie Pays Dogon Algérie ni Italie fɔ il faut pas que ŋa Côte d'Ivoire malika famille ana kanubaga be yɔrɔ yɔrɔ la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛ dan sɔgɔ k'aw bɛ ni kɔ o y'anw fa tiɲɛ de ye anw tɛ se ka ɲinɛ o kɔ donc ŋa foli bɛ soldaw ye soldaw yɛrɛ yɛrɛ mande soldaw mande sojurutigi n'o ye Bafa ye ani ŋa présidente Sɔngoma ni Bankoma yɔrɔ kɔni ale mande sojurutigi tɛ se ka tɛmɛ ale kan n'a sɔnna ko min ma o bɛ kɛ wa n'a banna ko min ma fɛnɛ o tɛ kɛ donc madame la présidente du projet PDS ŋa foli b'i ye f'i sigiyɔrɔ la i ye hɔrɔn de ye kɛko ye fɔko de donc ŋa foli bɛ ŋa président Racine fɛnɛ awɔ ale de nana ni FPR tɔgɔ ye ani Sogoba kɔni a don kɔni olu de nana ni FPR tɔgɔ ye donc ŋa foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye mande soldaw n'o ye Siko ani RAS 24 ye ani malika fitini ŋa foli b'aw bɛɛ ani mande princesse mande princesse femme battante femme père zéro awɔ ne yɛrɛ kelen denmuso awɔ voilà femme qui a la tête sur les épaules ŋa foli b'i ye n y'o de fɔ sa n k'i ka jalamaniya in mɔgɔw bɛ k'a ɲini de ne yɛrɛ bɛ don o don de murukumu ji min na pour que n ka fasa awɔ i ka fasalenya in ka ɲi yɛrɛ de ka ɲi la kojugu kojugu donc vraiment reste tel que tu es voilà ala k'i ka kɔnba ta ka ɲɛ i y'anw bonya k'anw bɔ bolo la k'anw kunkɔrɔ ta mandekaw cɛ la donc vraiment ala k'i ka kɔnba ta ɲɛ i ko muso de depuis sigira don minɛ ko muso donc ne b'i dɛmɛ a kɛlɛ la n b'i soutenir o diyara mɔgɔ min ye o don ma diya mɔgɔ min fɛnɛ ayiwa i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais a bɛ bɛn donc n ka foli bɛ soldat invisible fɛnɛ ye n'o ye Abdramane Kante Banikɔka yɛrɛ yɛrɛ Denis yɛrɛ yɛrɛ Dakiri yɛrɛ yɛrɛ Dugudasiri ani malika terimuso malika kɔrɔmuso malika kɔrɔba tonton malika Muna malika malika ka Muta Aja Dramé donc voilà n ko n y'o de fɔ sa n ko muso tɛ se ka pari ka Aja Dramé bɔ malika ka Muta kɔni ko denjan fɛn man gɛlɛn baloko man gɛlɛn f'a fɛrɛ bɔ ko ok donc n ka foli bɛ kamitiw fɛnɛ ye kamitiw yɛrɛ yɛrɛ les fils du Mandé voilà les fils de Kama les fils des ancêtres Mandé n ka foli bɛ kamitiw ye n'o ye Kayika yɛrɛ yɛrɛ n'o ye bani a tɔgɔ Cissé comment on appelle Kem Cissé MC Cɛminɛcɛ Jara Kamit Sorcier kamitiw bɛɛ quoi voilà international kɔnɔ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kaso malika n ka foli b'i ye n famani ma n tɛ k'i mankan mɛn le lynx Côte d'Ivoire Espagne kaw aw bɛɛ lajɛlen ko don n ka foli b'aw bɛɛ halisa malika famille mɔgɔw a y'aw jija an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma association tɛ se ka kɛ tile kelen ko tɛ donc voilà awa tɛ sa musoba ale kɔni de y'an ka information jɛnsɛnba ye fan bɛɛ fɛ n ka foli b'i ye ne yɛrɛ denkɛ virus a n'a ka mami jolie a n'a ka Eva jolie n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen donc ni ɲinɛna mɔgɔ min kɔ a bɛ se ka kɛ ɲinɛ de ye donc vraiment sinon o de don sinon ko wɛrɛ tɛ Abdramane Kante i ka foli bi yan aw bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan donc voilà Mustapha aw bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan Jeli Suker n ka foli b'i ye awɔ Mandeka halala yɛrɛ yɛrɛ tonton Kabanogo Ivan tout le monde jo bala yɛrɛ yɛrɛ ah Mande cɛ kumaba n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen donc voilà n'o tɛmɛna ka bɔ yen n y'o de fɔ n ko gloire et fidélité à nos ancêtres le seul guide le seul qui nous guide partout an bɛ yɔrɔ yɔrɔ donc an ko k'an bɛnbakaw don an ko k'an bɔkolo de an ko k'an ka taabolo kɔrɔw de an ko k'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma dɔɔni an kana ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ parce que diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na bi n'an ɲinɛna an ka kɔrɔlenw kɔ dɔrɔn an t'a dɔn an bɛna mun fɔ an denw ɲɛna an t'a dɔn an bɛna mun fɔ an mɔdenw ɲɛna donc a mɔgɔ tɔw man ca tuguni Sali Mata an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen donc a tɔw man ca tuguni anw bangebaaw ye mun d'an ma n'an ma an denw fɛnɛ ka fɔ an mɔdenw ye finalement a laban an ka culture bɛ tunu an na an danbew bɛ tunu an na an bɔkolo bɛ tunu an na donc o ye ko ye ko min man ɲi quoi donc vraiment an y'o de fɔ toujours religion bɛɛ ye tiɲɛ ye mais taabolo kɔrɔ min tun bɛ anw fɛ yen nɔ n'anw mɔkɛw tun b'o kɛ religion fɛn o fɛn fɔra silamɛya ni chrétien kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ Mande a ye taa kurukanfuga charte ta a bɛɛ tun bɛ Mande fɔlɔ la an mɔmusow b'a fɔ an ɲɛna k'an kana nkalon tigɛ k'an kana nkalon da mɔgɔ la an kana mɔgɔ juguya an kana mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ an kana
son ko min bɛ mɔgɔ lamaloya an kana sɔn a ma fɔlɔ la n'i tun ye nkalon tigɛ n'i minɛna i bɛ taa diɲɛ fɛ de i tɛ segin tuguni voilà donc o tun y'anw danbe kɔrɔkɔrɔ de ye an tɛ se ka ɲinɛ o kɔ nos valeurs là il faut qu'on les transmet à nos enfants à nos petits enfants donc an tɛ se silamɛya nan'o bɛɛ sɔrɔ an fɛ yen donc voilà an ka foli b'an ka guide yɛrɛ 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 le lynx la main de Dieu le fils des ancêtres mandingues cɛ kumaba yɛrɛ yɛrɛ furufurutigi ale bɛ pɔn jukɔrɔ kuma bɛɛ n ko n y'o de fɔ sa quand j'ai choisi très bien ne depuis ne y'a choisi don min na ka tugu a kɔ wallahi ma tigɛ cɛ in na an ma tigɛ a la wa an tɛna tigɛ a la fɛnɛ parce que mɔgɔ min don a b'a yɛrɛ dɔn a b'a sugu dɔn depuis a sigira don min na a nana ni kumakan kelen min ye o de don diinɛ tɛ faso jɔ wa hali ni diinɛ ye faso jɔ a b'a ci wa a ye min fɔ tiɲɛ de don aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali la bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc n'a tun ye ko kɛ min bɛ anw lamaloya sama sɔrɔ an yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'an sigi ka video kɛ mais aw m'a ye mandekaw kun kɔrɔtalen don awɔ an b'an disi gosi n'an ka halaladenya de an b'an disi gosi n'an ka tiɲɛtigiya de an kun kɔrɔtalen don parce que malika m'a lamaloya tile kelen a ma ko fosi kɛ mun tɛ tiɲɛ ye a ma kuma foyi bɔ mun tɛ tiɲɛ ye wa a ma deli ka kuma fila fɔ a ma fɔ tu yan fɛ a ma fɔ ca yan fɛ a kɛra hali ni kafiri don an ka sira t'o la an ko min bɛ bɔ a da kɔnɔ de awɔ a bɛ ka tiɲɛ mun fɔ a y'i to dibi min na ka anw kunu ka bɔ sunɔgɔ la anw ma maloya tile kelen anw malika famille mɔgɔ mɔgɔ tugura kɔ san 3 fɔ bi an ma maloya an ma kumadigi sɔrɔ o de ye mandekaya yɛrɛ ye n'a ma ɲɛ i bɛ kuma fɔ i yɛrɛ k'a wale kɛ i kana sɔrɔ jɛnɛya la i kana sɔrɔ kalabanciya la i kana sɔrɔ fosi la o bɛ anw fɛnɛ sankɔrɔta sinon association dɔw bɛ yen nɔ a kɛlen bɛ popapo yɔrɔ de ye n'o dun kɛra dɔrɔn barika bɛ bɔ association na Kɔnte Koloma Sanjaku n ka foli b'i ye cɛba yɛrɛ yɛrɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye donc voilà c'est pour vous dire que halisa an sigikun ye association ko de an sigikun ye fantanw dɛmɛni ko de parce que anw bɛ tunga de fɛ ɲɛnafin banna an somɔgɔw ɲɛnafin banna an n'an ka jamana yɔrɔ ka jan donc an bɛ se ka mun kɛ fasoko la o ye nin de ye sigikun wɛrɛ t'an na dɛ association ko dɔrɔn de don ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔ minnu tɛ kow kalama k'olu bɔ kow kalama sinon k'a fɔ k'an bɛ fɛn dɔ de contre la non mɔgɔ tɛ se ka bila fɛn contre la mais diɲɛlatigɛ ko dɔw bɛ yen nɔ ni nkalon nana ka na mɔntɔ ka di mɔgɔw ma obligé an bɛna fɔ ka nkalon min bɔ a la k'a bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ye o n'i bɛ fɛn contre la o tɛ kelen ye quoi donc vraiment halisa malika famille mɔgɔw ne bɛ min fɔ aw ɲɛna association a daminɛ ka gɛlɛn mais n'aw continuera k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'aw ŋaniya kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ k'a fɔ k'aw de ye fa kelen ba kelenw ye aw de bɛ mɔgɔ kelen de nɔfɛ o ma mɔgɔ si bɔ mɔgɔ si la donc an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an kana janfa kɛ an ka ɲɔgɔn juguya dabila an ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dabila ɲɔgɔn kɔfɛ an ka ɲɔgɔn ŋaniya juguya dabila an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o kɛra bilayi an bɛ se yɔrɔ la an ma se yɔrɔ min na ko ye dɔɔni de ye ala tɛ se ka ko girin ka kɛ o ko bɛ taa dɔɔni n'i y'a ye tubabuw ka association bɛ 20 ans 30 ans kɛ parce que mun na u b'a kɛ ni jɛlenya de ye u b'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya de ye u nana kun kelen de kama o de ye ka fantanw dɛmɛ tant que n'i bɛ o de b'i kunkolo la ka taga ni ko wɛrɛ tɛ bilayi i bɛ se yɔrɔ la i ma se yɔrɔ min na dɔw bɛ taa dɔw bɛ na dɔw bɛ taa dɔw bɛ na anw fila anw sɛgɛnna ça fait 3 ans ou 4 ans anw bɛ combat in na donc anw sɛgɛnna i y'a mɛn anw sɛgɛnna mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na anw place ta ainsi de suite quoi diɲɛ o de ye quoi i y'a ye mais mɔgɔ kana kɛ ɲɛngo i kana kɛ asiri ye k'a fɔ ko fɔ e kelen non o ye nkalon de ye i kelen tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ hali ni malika tɛ yen bi a ka cɛdenw bɛ yen nɔ cɛ kumaba caman de b'a kɔfɛ n'o ye anw ka mande avocat ye n'o ye an ka mande intellectuel ye n'o ye dɔnko ye n'o ye buba ye n'o ye fakoli ye n'o ye cɛminɛcɛ ninnu ye MC ninnu ye tant que olu bɛ yen nɔ anw jigi ma kari hali ni malika tunna bi malika famille bɛ taga ɲɛ n y'o de fɔ a ye na don malika famille la a ye na parce que aw maliyɛnw filɛ nin ye aw tɛna ko daminɛ fo ni ko sera jama yɔrɔ ma tuma min na k'a bɛ sɔrɔ ka boli ka na non ko tɛ ten i bɛna ko mana bilen tuma min na ko sɛgɛn bɛ ko la tuma min na o y'i na kuma de donc n ka foli bɛ bamakɔkaw ye parce que aw de bɛ terrain kan ani pays dɔgɔ mɔgɔ an jigi b'aw kan halisa a ye wuli k'aw jɔ i y'a mɛn a ka gɛlɛn parce que mali association n'i ko k'i bɛ association ko kɛ mali la maliyɛnw hakili la ko association ye wari de ye maliyɛnw b'a fɔ de ni i ye association kɛra dɔrɔn wari b'a la wa ko bɛɛ kɛra wariko ye mali la fɛn bɛɛ kɛra wariko ye alors que association ma dabɔ o kama aw de b'a ka wari ta ka don association na pour que ka fantanw dɛmɛ pour que ka fɛn dɔ changer a ka jamana kɔnɔ mais n'i taara association sigi mali la pour que i ka mɔgɔ sɔrɔ c'est tout à fait un problème parce que fɛn bɛɛ sigilen bɛ wariko de kan wari b'a la wa ko tɛ se ka kɛ ten o
mɔgɔ se ka girin ka wari sɔrɔ tile kelen donc diɲɛ tɛ o ye quoi ye ko wɛrɛw bɛ yen nɔ mɔgɔ i b'i tɔgɔ de makaran anw bɛnbakaw tun b'o de kɛ u tun b'o fɔ ka dɔnkili la hali n'a ye an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔw ka dɔnkili lamɛn aw b'a dɔn k'a fɔ n'u ye dɔnkili fɔ u tun bɛ kuma fɔ an ye i b'i sigi ka miiri fo i ɲɛji bɛ bɔ kuma dɔw la parce que dɔnkili ninnu tun ye wajulu de ye an wajulu fɛn o fɛn filɛ senna bi an ka fɔlɔfɔlɔ dɔnkilidalaw Salifu Keyitaw ni Tara Bɔrɛw ni Kɔnɛ Kumare ninnu ni a tɔgɔ Fanta Danbakɔrɔba ninnu ni fɛnw olu ye nin bɛɛ fɔ anw ɲɛna ka ban i kana nin kɛ i kana nin kɛ i kana nin kɛ fɔlɔfɔlɔ la an ka dɔnkili tun ye wajulu de dɔnkili kɔrɔlen minnu bɛ da dɔnkilidala ninnu ma wari ɲini u ma sanu ɲini u ma foyi sɔrɔ y'a mɛn f'a mɔgɔ kelen kelenw olu tun ye wajulu de ye donc anw mako tɛ wajulikɛla foyi la anw mako bɛ an ka taabolo kɔrɔw de la an ka jamana tun bɛ cogo min na kɔrɔlen an danbe ni exemple tun bɛ ta maliyɛn den ka fɔlɔ la anw bɛ fɛ an ka segin o cogoya kɔrɔ de la parce que maliyɛn den danbe tiɲɛna an bɛ nkalon da ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn fɛngɛ quoi yaya kojugu foyi tɛ n'a tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na tuguni quoi o tun tɛ anw danbe ye ni mɔgɔ kun jɛra fo k'i sa a gundo de bɛ to i kɔnɔ fo k'i sa don min na n'a y'a gundo f'i ɲɛna fo ka diɲɛ wuli t'a fɔ mɔgɔ ɲɛna fɔlɔ an tun bɛ ten aw b'aw ka teriya kɛ fo ka taa sa gundo min b'e kɔnɔ o b'i teri kɔnɔ a tɛ fɔ mɔgɔ si ye wa aw ka du kɔnɔ fɛnɛ ni ko o ko kɛra du kɔnɔ mɔgɔw a b'a géré aw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛma mɔgɔ tɛ bɔ a kalama anw lamɔna o de la mais bi bi na du kɔnɔ kelen kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ bila ɲɔgɔn na fɔlɔ u b'a fɔ ko karisa de ye ɲɛɲini dɛ karisa de ye baara dɛ foyi tɛ nin karamɔgɔ lankolon ninnu ni furabɔla lankolon ninnu ni prêcheur lankolon i y'a mɛn olu de nana ka na mɔgɔninfinw kun kari ɲɔgɔn na ka bɛɛ kɛ bɛɛ jugu ye mais maliyɛndenw il est temps que an ka segin an ka taabolo kɔrɔw ma il est temps que an ka segin an danbe kɔrɔw ma mɔgɔ m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ fɛn kɛ mais i ka ko kɛ hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ quoi hali ni minɛna karisa e de ye nin k'a fɔ k'i y'a kɛ quoi a banna quoi mais an t'o kɛ an ye ɲɔgɔn juguya fo ka dama tɛmɛ nkalon bɛ taa da fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn karisa ye nin kɛ hali an t'a ɲini k'a faamu an bɛ se k'o tigi minɛ n'o ye ten voilà mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ se ka kɛ idée kelen na kuma dɔw la mais aw kana ɲɔgɔn juguya minɛ aw ka taa ni ɲɔgɔn aw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛ o de y'a ye voilà donc an ka bi émission bɛ i jɔ yanni ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ bi an taara carte nina ko la donc maliyɛndenw welewelekan de don ka se bɛɛ ma tunkarankew minnu bɛ jamana fan o fan minnu bɛ province la bi an taara marche kɛ jama cayara jama bɔra malika famille ko tɛ CDR ko tɛ URD ko tɛ a fɔra ko anti carte nina de ko ka nina bɔ fɛn na a tɔgɔ passeport la parce que munna mɔgɔw kungo gɛlɛyalen don nina ko in na parce que munna n'a fɔra e donna ni papier dɔ ye sisan nɔ o tɛ ka wolosɛbɛn yɛrɛ ye donc i obligé len don jamana n'a sigi cogo de don bɛɛ bɛ ka papier sɔrɔ cogo dɔn bɛɛ b'a dɔn i b'i ka papier sɔrɔ cogo min na nɔ donc n'a a fɔra ko o carte nina min kɛra k'e ye carte nina kɛ ka sɔrɔ ka na don tunga fɛ ni tɔgɔ wɛrɛ ye ou bien ni jamu wɛrɛ ye a ka gɛlɛn quoi tubabu dun ka papier tɛ sɔrɔ ten gansan f'i ka nkalontigɛw ni kalabanciyaw kɛ a ma nɔgɔ quoi bɛɛ b'i ka papier sɔrɔ cogo dɔn donc an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn kungo nɔgɔya quoi faamaw n'aw tulo b'an na a ye passeport nin bɔ carte nina na quoi a tɛ marcher n'i y'a ye anw ka passeport bɛ feere diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ a bɛ Guinéenw bolo a bɛ Camerounɛw bolo a bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bolo Centrafricains bɛ bɛɛ bolo Mali passeport ye fu de ye o ye aw de ka yuruguyurugu ye aw m'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la de sinon Côte d'Ivoire passeport tɛ sɔrɔ Burkina passeport tɛ sɔrɔ Laginɛ ta tɛ sɔrɔ kuma tɛ Sénégal ta ma mais anw de ka jamana kɛra po jamana ye anw ka jamana de kɛra passeport bɛ bɛɛ bolo donc n'aw bɛ ɲɛɲini passeport ko in na a ye ɲɛɲini mɔgɔ caman kana passeport sɔrɔ mais a y'a lajɛ tunkarankew bɛ ka sɛgɛn kojugu bon mɔgɔ fɛnɛ mana taa ka taa k'i bɛ taa jɛkulu wɛrɛ sigi ko carte nina ka taa maliyɛndenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na parce que an ɲɛ bɛ dɔw la bi k'olu fɛnɛ bɛna taa ko carte nina ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan siɲɛ kelen a ye aras 24 wele i y'a mɛn ou bien a ka siko wele u ka aw don site kɔnɔ a bɛɛ site ba kelen an k'a bɛɛ kɛ kɛlɛbako kelen quoi an kana fara tuguni parce que n'an fara la dɔrɔn a tɛ ɲɛ faamaw bɛ dɔw négocier an fɛ dɔw bɛ négocier an fɛ a laban kɛlɛ bɛ tiɲɛ an bolo quoi maliyɛn dun ka jɛ ye jɛ o de ni maliyɛn jɛra sisan bilahi kelen bɛ bɔ kɛrɛfɛ ou bien fila bɛ bɔ kɛrɛfɛ nata ni tɔgɔ kama o bɛ wuli o bɛ taa ko dɔ kɛ donc an bɛ fara a laban fanga tɛ kɛ mɔgɔ si la aw yɛrɛ ye jama min bɔra bi maliyɛn den bɛɛ de don malika famille ko tɛ foyi tɛ malika famille mɔgɔ dɔw b'a la diɲɛ bɛɛ b'a la dɔw bɔra province la dɔw bɔra Italie ka na bɛɛ de nana nin carte nina ko in na quoi parce que mɔgɔw sɛgɛnnen don tunga fɛ n'an faso kun ka di an kun tɛ boli ka na yan bilayi mɔgɔ b'i kɛ ji kan yɔrɔ yɔrɔ ni kɔgɔjiba in kan yɔrɔ yɔrɔ i t'a dɔn i bɛ sa de wa i bɛ balo de wa erikaw bɛ nin dun de wa waraw de b'i dun wa i t'a dɔn e ni ala na kira cɛ ni hɛrɛ b'i faso la i bɛ bɔ yan i bɛ bɔ k'o kɛ yan donc n'olu tigilamɔgɔw sera yan
ça a félicité, ça a les encouragé pour que vous fassiez que papier sur le chogomina quoi. Donc Mali autorité ou aw dun filɛ nin ko bɛɛ de yurugu ye ko bɛɛ de yurugu a ye yurugu kɛ k'an ka jamana ci fo ka se bi ma a ye jamana in lajɛ tɔ si tɛ jamana in na tuguni jamana in bɛ nimakaran de la ala ni aw ka corruption bolo aw k'a lajɛ tilegan bilenbilen fɛ mɔgɔ bɛ marifa ci ɲɔgɔn na ka mɔgɔ ka saki minɛ la ka mɔgɔ ka t'i baarakɛ mobili kɔnɔ aw taara k'a fɔ k'o ye sɛgɛn ka baara ye aw taara k'a fɔ ko nin ye i bɛ ka 7 ans de gouvernance ye han aw taara k'a fɔ ko nin ma bɛn n'i ye mɔgɔw wele ka ɲɔgɔn faga yɔrɔ o yɔrɔ c'est que ça ne va pas dumuni de ti mɔgɔw bolo sinon ni hɛrɛ bɛ yen an filɛ tubabula min lajɛ mɔgɔ bɛ bɛn mɔgɔ kan wa n'a y'i diya i b'i ka telefɔni bɛ boli kɔ i bɛ tila ka taa ka n'a sɔrɔ yan mais ka marifa ci adamaden na Mali kɔnɔ marifa tɛ an ka polisiw bolo foyi t'u bolo an ka polisiw armelen tɛ ni vagabond nana ka n'i baara kɛ sisan nɔ ka taga moto de bɛ polisi ninnu bolo hali mobili ɲɛnama t'u bolo aw ni ala cɛ n'a fɔra ko miliyari joli joli bɛ détourner jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu gɛrɛ fɛn k'olu k'an lakana hali bolimafɛn ɲɛnama t'olu bolo aw ka polisiw ka condition lajɛ bani aw k'u ka samara koyogo cogo lajɛ arme t'u bolo y'a mɛn foyi t'u bolo ne kɔni bɛ min fɔ walahi n'an m'an jija walahi an ka jamana bɛ kɛ fɛn ye Mexique ye ne ɲɛ b'o de natɔ la maliyɛn denw n'aw ma wuli k'aw jɔ ni insécurité ko in na an ka jamana bɛ kɛ Mexique ye sɔrɔsiw aw nana fanga la normalement a kan ka sɔrɔsiw labɔ de u ka patrouille kɛ arme b'olu minnu bolo u ka patrouille kɛ quoi u ka patrouille kɛ parce que polisiw fɛn t'u bolo y'a mɛn n'a fɔra n'i ye reportage dɔ fɛnɛ généraux jaja généraux de fɛnɛ bɛ sɔrɔsiw ka wari tigɛ ka taa so jɔ n'o ye ni jamana an bɛ bɔ min an b'an ko min an b'an jami an bɛ taa min bɛɛ bɛ wari sɔrɔ c'est à dire quoi wari dɔrɔn wari l'argent seulement aw dun b'a dɔn wari in tɛ se ka jamana jɔ a tɛ se c'est à dire yurugu tɛ jamana si jɔ quoi a jamana bɛ ci de a bɛ mago dilan mais a tɛ jamana jɔ a conséquence filɛ nin ye o fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali la bi n'i ye mɔgɔ bɛ t'u yɛrɛ faga mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn faga ni marifaw ni fɛnw maliyɛn den kun bɛ hinɛ bɛ maliyɛn den dusukolo la parce que ça ne va pas ala ni aw ka détournement a ye mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ kɛmɛ nin yɔrɔ dun aw b'a dɔn ka o kɔlɔlɔ de nin ye insécurité fɛn fɛn filɛ bi faama aw de nɔ don walahi a y'an tɔɲɔ quoi a y'an somɔgɔw tɔɲɔ i bɛ bɔ hali tɛ se ka bɔ Bamakɔ su fɛ tu as peur hali sigilen ka so kɔnɔ dɔ bɛ se ka n'i faga o kun tɛ kɛ Mali la i b'i ka dayɛlɛ ka si Bamakɔ foyi kun t'a la mais a lajɛ burusi kɔnɔna bɛɛ videra bɛɛ nana Bamakɔ ala ni sɛgɛn bolo ala ni marabagajugu ninnu bolo ala ni insécurité bolo nin ye mun ye anw y'aw jigi da aw kan k'aw de ye masakɛw ye k'aw de bɛ se k'an ka jamana kɛ jamanaba ye k'an ka jamana kɛ jamana tɔgɔba ye mais bi a ye Mali lajɛ c'est la honte i bɛ maloya bi k'a fɔ k'i ye maliyɛn ye ka sɔrɔ n'i tun ko k'i ye maliyɛn fɔlɔfɔlɔ la walayi f'i b'i disi gosi f'i bɛ fɔ fierté sugu dɔ bɛ na i la hali tubabu tun bɛ baara confier maliyɛn de la b'a sɔrɔ les maliens sont les plus sérieux mais o tɛ bi ye dɛ o tɛ bi ye quoi jogo jugu bɛɛ b'an na an bɛ suyɛnni kɛ an bɛ nkalon tigɛ an bɛ kalabanciya kɛ an bɛ jɛnɛ kɛ wari kama nafolo kama fɛn bɛɛ kama il est temps maliyɛnw n'an m'a dabila walayi an ka mun b'an bolo an k'an contenter n'a ye an bɛ yɔrɔ min na bi faamaw waritigiw aw minnu bɛ wari b'aw minnu bolo walayi u bɛ taa bi aw de kan mɔgɔ bɛ taa bi fantan kan a bɛ fantan bolo wa a tɛ fantan bolo aw ka jamana bɛ kɛ Mexique ye Mexique favela Brésil walayi a bɛ k'a ye n'a ma k'a b'a fɔ ma tu ɲamɔgɔ di n'aw ma ka mesure ta kɔni sɛgɛn bɛ mɔgɔw la o mɔgɔw b'a kɛ cogo di donc o kun ye entre parenthèse ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka n y'o de fɔ n ko karamɔgɔw aw fɛnɛ nɔ b'a la il y a trois couches sociales qui ont détruit le Mali o ye jeliw ye moriw ani karamɔgɔw ani politiciens c'est à dire politiciens karamɔgɔw ani jeliw olu de ye Mali ci politiciens y'a wari ta k'a dun karamɔgɔw y'u dɛmɛ a kan ka nasikolonw feere mɔgɔw ma ka mɔgɔw kunkolo détourner i y'a mɛn jeliw n'olu bi ni fɛn tɛ bolo e fasa tɛ da ni fɛn tɛ bolo e tɛ mɔgɔ ye quoi e man kan tɛ ka jate société kɔnɔ donc ninnu mɔgɔ saba de Mali ci ninnu de ye Mali cibaga ye parce que n'a fɔra ko fɛn tɛ bolo i obligé len don ka taa suɲɛ ka na n'a ye ka taa di karamɔgɔw fɛnɛ ma olu tɛ se ka tiɲɛ fɔ politiciens ye karamɔgɔw de tɛ se ka tiɲɛ fɔ politiciens ye olu bɛ politiciens nɔfɛ girinna donc bɛɛ c'est à dire quoi c'est trop an ka dugu jamana cibaga tɛ mɔgɔ si ni mɔgɔ saba kɔ n'a jara mɔgɔ min ye o don a ma ja mɔgɔ min ne bɛ n ta fɔ ka tɛmɛ i tɛ ne balo i tɛ ne to i tɛ ne na donc tiɲɛ de don anw ka jamana kun tɛ taa o jamana cira k'a ban pewu n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw sigilen bɛ olu tɛ baara la dɔw de bɛ baara kɛ ka taa d'olu ma aw ye jɔn bɛ jɔn balo aw ɲɛ bɛ tubabula jɔ cogo la o aw ko k'olu mun ye kafiriw ye olu mun ye kafiri olu ka jamana jɔlen don cogo di mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si balo bɛɛ bɛ wuli ka baara kɛ hali imamuw bɛ baara la yan nɔ
misiri welelaw bɛ baara la no bɛɛ bɛ baara kɛ tout le monde mais dɔ de b'i sigi dɔ ka dɔ balo aw ko ko diɲɛ kan kana boli diɲɛ nɔfɛ fɛn limousine b'aw bolo jet privé b'aw bolo fɛn bɛɛ b'aw bolo so ɲumanw b'aw bolo aw bɛ sigi climatiseur kɔrɔ aw dun ko tɔw ka dɛ aw ma quoi donc mais c'est trop aw de y'an ka jamana bila retard la ka mɔgɔw kunkolo minɛ mentalement aw bɛ seli ni sun ye jamana fɛn o fɛn na a bɛɛ ye jamana pauvre ye sinon tubabula yan nɔ walayi i bɛ soli ka wuli min kɛ i bɛ boli min kɛ fɛn bɛɛ n'a cɛ i tɛ seli ma sɔrɔ a tɛ ku i la yɛrɛ i tɛ seli ma sɔrɔ a ko k'olu mun ye kafiri ye fɛn bɛɛ b'u ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ de bɛ yan tout walayi i tɛ soso ye i tɛ dimɔgɔ i tɛ foyi ye fɛn bɛɛ voilà donc k'o fɔ aw ɲɛna et puis aw ye mun kɛ ko muso ne de o de kama ne ko muso a ye wuli a ka baara kɛ musomaninw a ye wuli a ka baara kɛ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ balo a kɔnɔ mɔgɔninfin ka n'i jigi da mɔgɔ si kan a ye wuli a ka kalan a ye wuli a ka baara kɛ a ye wuli a ka yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan musow a ka ko dɔ k'aw yɛrɛ ye quoi dɔ ko kuma sera parce que fɛn bɛɛ bɛ muso contre la Afrique fɛn bɛɛ de bɛ muso contre la n'a fɔra ko muso n'e bugɔra i k'o muɲu n'i nenina i k'o muɲu i ka sabali i ka nin k'i cɛ i ka nin k'i cɛ ye lahara fɛnɛ foyi t'an bolo ye lahara foyi tɛ musow bolo ko n'an sara fɛnɛ 72 vierges o bɛ di cɛw ma yen nɔ c'est à dire 72 vierges bɛ di silamɛ cɛw ma o kana silamɛ musow ta ye mun y'a ko la sisan an m'o faamu dɛ donc on peut pas continuer comme ça musow foyi ta ye aw ye diɲɛ kɔnɔ muɲu ni sabali kɔ lahara fɛnɛ fɛn t'aw bolo donc o ɲuman ye min ye a ye diɲɛ makaran a ye wuli i y'a mɛn être seul dans la vie la o ma mɔgɔ si faga k'a fɔ ko ni cɛ t'i bolo dɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ ni nin t'i bolo dɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ a bɛɛ nkalon de a bɛɛ nkalon k'u toro mɔgɔw hakili kan nkalon de don kelennabila ma mɔgɔ si faga diɲɛ kɔnɔ si tu n'es pas heureux dans un foyer i yɛrɛ ɲini ni cɛ t'i bonya i yɛrɛ ɲini dɔ kɛra quoi y'a ye maliyɛn cɛ de c'est à dire maliyɛn cɛ bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ta k'a d'i ma mais maliyɛn cɛ tɛ muso respecté maliyɛn cɛ bɛ bɔ dugu tila fɛ ka na don a muso ka fajiri da fɛ muso bɛɛ sɔn jalen don muso bɛɛ sɔn jalen don kuma tɛ o ye fantanw yɛrɛ ta ka fisa ni fantan bɛ cɛ la dɔrɔn a b'a mun ye mais n'a ye wari sɔrɔ dɔrɔn c'est fini muso kelen muso fila muso saba ne yɛrɛ mana dɔw ye a bɛ luwanse la ka tila ka taa muso fila furu ou bien ka muso saba furu a ko ala y'o fɔ ka den 120 wolo ko ala y'o fɔ ala m'o fɔ mɔgɔ si ye donc muso a ye wuli aw ka dɔ k'aw yɛrɛ il faut être forte une femme doit être une femme battante musoya tɛ mɔnɛ dɛ muso kolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ sinon cɛ bɛ se ka baara fɛn o fɛn kɛ bilayi i yɛrɛ bɛ se k'a kɛ quoi foyi t'aw ye jahanama kɔnɔ dɛ vierges de sigilen bɛ silamɛcɛw ye yen nɔ donc ni magara la i y'a mɛn olu bɛ tila ka kole olu sinbara jɔlen don yen nɔ i y'a mɛn muso jɛmanw fɛnɛ hana donc aw y'anw ka farafinya ta tiɲɛ depuis o yɔrɔ la donc ça dire quoi les 72 vierges qui sont dans le paradis là donc il y a aucune femme noire là-dedans quoi donc farafinmuso yɛrɛ t'a la quoi a bɛɛ muso jɛmanw a bɛɛ arabumuso de ye farafinmuso yɛrɛ t'a la ahɔn an m'o yɔrɔ faamu dɛ jahanama c'est à dire arajinɛ kɔnɔ muso bɛɛ muso jɛman ye nɔrɔmaw ye donc farafin anw minnu ye diɲɛ den fɔlɔw ye anw ta ye jumɛn saako la donc anw ka représentation si tɛ yen quoi donc c'est du mensonge monté de toutes pièces pour que mɔgɔw hakili minɛ diinɛ bɛɛ tiɲɛ mais kalabanciya minnu b'a la a y'olu bɔ a la a y'a fɔ maliyɛndenw ye u ka wuli ka taa baara kɛ a y'a fɔ mɔgɔw ye u ka wuli ka dɔ kɛ quoi a bɛ presse lankolon minnu na dɔ kɛra quoi furakolon feere ninnu ni nasi feere ninnu dɔ kɛra nkalon de y'a bɛɛ ye nkalon de y'a bɛɛ ye i ma furu de i bɛ jahanama kɔnɔ dɛ muso n'i ma muɲu i cɛ ye dɛ cɛ kan ka muso bonya muso kan ka cɛ respecté aw bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn bonya tubabuw y'o de dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya i y'a mɛn voilà mais anw fɛ yen nɔ i bɛ bugɔ i bɛ nɛni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛ k'i la sunkuruw bɛ taa tigɛ u bɛ don i ka fajiri da fɛ e k'o bɛɛ muɲu ko mun kama ko e denw ka barika o tuma ne kelen den don wa o tɛ nkalon ya donc a bɛ ka kɛ dɔ de ka ɲɛkumu kan n'an sara o fana kelen na tuguni arijinɛ kɔnɔ 72 vierges bɛ cɛw bolo yen nɔ ah foyi tɛ musow bolo aw musow la kaw aw tɛ mɔgɔninfin kunkolo tɛ baara kɛ hali n'i ma kalan cogo cogo i kunkolo ka baara kɛ o don ye Majare ka interview ye Mali jolidenw ka page kan effectivement c'est à dire yala quoi yala ka ɲi voyage ka ɲi parce que anw minnu bɛ tunga fɛ bi anw ka mentalité ani maliyɛndenw ka mentalité se ka kɛ kelen ye anw minnu bɛ yan bi anw ye mun y'an ɲɛ na parce que an y'a fila bɛɛ vécu an wolola Mali la ka mɔ Mali la ka tila ka na tunga fɛ ka n'o éducation fɛnɛ ta donc an ka mentalité tɛ kelen ye nous on est obligé ka bɔ ka an sɛriw n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔmuso an'an baw k'u sensibiliser u bɛ ka fɛn fɛn fɔ k'u kunkolo ɲagami nkalon de don muso k'a ka bonheur la i y'a mɛn ala bɛ muso yɛrɛ de fɛ muso yɛrɛ de ye bonheur ye muso tɛ ko o ko la ko ɲɛnama tɛ ni muso m'a sen don ko o ko la ko ɲɛnama tɛ mais aw y'o bɛɛ kɛ fu ye ka muso kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye cɛw tɛ musow bonya donc ne kɔni bɛ min ɲini aw musolakaw fɛ wuli ka dɔ k'i yɛrɛ kelenna sigili kelenna toli n furu sara o
o ma mɔgɔ si faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ awɔ o t'a yira k'a fɔ k'i se ka kɛ fɛn ye awɔ y a quelqu'un qui t'attend quelque part ni dɔ y'i bila dɔ b'i ta awɔ diɲɛ o de o dɔ b'a fɔ k'i da kasa ka bɔ dɔ b'a fɔ non a kusu i k'a kɛ n da kɔnɔ donc an sigikun ye association ko de an sigikun ye kan an dɔgɔninw n'a kɔrɔw sensibiliser toujours parce que muso ka fɛgɛ muso ni cɛ tɛ kelen quoi fanga min bɛ cɛ la o tɛ muso la donc toujours an b'an sigi an bɛ musow de ka kɛlɛ la voilà n ka finman bɛ mali jolidenw fɛnɛ u bɛ kɛlɛ mun na bi vraiment u bɛ faso kɛlɛ la u bɛ ka mɔgɔninfinw bɔ ko kalama nin de fɔra ni bɛɛ y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana problèmes de faire face aux problèmes qui sont dans notre société donc caman bɛ bɔ a la quoi donc voilà kuma cayara kɔni ma ɲɛna mɔgɔ kɔ voilà donc toujours an sigikun ye association ko de n'aw ye ne yɛrɛ sigilen kɔnɔ aw b'a dɔn ka fɔ kɔni ko n'a kɔrɔ de don dɛ sinon ni min dara ne yɛrɛ ka nkalon caman dara ne yɛrɛ la dɛ mais ala ye tiɲɛ bange toujours n'i bilara mɔgɔw ɲɛ mɔgɔw bɛ bila i kɔ wallahi ne ta ma digina fiyewu parce que sɛgɛn ka baara don sɛgɛn m'an bɛɛ la sɛgɛnbaatɔ dugu kɔni ɲuman tɛ o n ko ni sɛgɛn bɛ mɔgɔw la n ko dɔ de b'a c'est à dire u ɲunnen bɛ dɔ ka donni na don o don ko o fɛngɛ donni min bɛ yɛrɛ ko e ɲɛ t'o la dɛ walita de b'u kun ka yaala an bɛɛ lajɛlen bɛ tɛ sɛgɛn ka baara don sɛgɛn de y'an se nin jamana in kɔnɔ yan nɔ voilà c'est la pauvreté hein donc ne tɛ jigin mɔgɔ la quoi ne nenibagaw ni ne kɔrɔfɔbagaw kɔfɛ walahi ne tɛ jigin aw la ne tɛ jigin aw la parce que sɛgɛn ka baara don occupation tɛ mɔgɔw la fantan jamana c'est tout à fait c'est comme ça toujours problème i m'a ye fantan du kɔnɔ siɲɛta de bɛ don o don wa sinon faamaw ka du kɔnɔ waritigiw ka du kɔnɔ kɛlɛ tɛ yen foyi tɛ yen wɔyɔ tɛ yen mais a bɛ faamuya n'an taara ɲɛfɛ halisa a bɛ faamuya donc an ka foli bɛ an ka mande soldabaw yɛrɛ yɛrɛ awɔ olu de y'an ko k'an jɛ bi mande princesse a y'an ko k'an jɛ k'an respecter sinon don tɛmɛna dɛ don tɛmɛna yɛrɛ de don tɛ wele don na mais don tɛmɛna kuma caman fɔra ne yɛrɛ ma dɛ j'ai perdu beaucoup d'amis j'ai perdu des connaissances ala ni nin lutte in sababu parce que kuma mun taara f'u ye réseaux sociaux kan mɔgɔw maliyɛn bɛ ten de maliyɛn ni kuma min fɔra dɔrɔn maliyɛn b'a minɛ k'i minɛ n'a ye dɔrɔn ka sin k'i juger ten c'est comme ça mais ne sigilen filɛ aw ɲɛkɔrɔ yan ne tɛ ten ne dɔnbagaw bɛ yan nɔ ne dɔnbagaw ɲɛ bɛ na u ɲɛ bɛ na u bɛ n dɔn n ye mɔgɔ min ye donc ala ka bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la an b'o de fɔ mandekaw ye donc an ni buguridala dɔ de bɛ fɛn na bi émission na bi a tɔgɔ ko moribo sagara dogɔnɔ don donc aw yɛrɛ b'a dogɔnɔw dɔn u ma deli ka sɔn u ma sɔn silamɛya ma tile kelen olu ma tuubi dɛ le seul peuple qui n'a pas été tuubi la c'est les dogɔnɔ olu ma sɔn dɛ olu tor'u taabolo kɔrɔ ka k'u ka culture garder voilà donc an bɛna ale ta bi ale y'an ka invité belebele ye donc la géomatie africaine an kɔni fɛ géomatie daminɛna Afrique de ye bugurida daminɛna Afrique de ye donc an masaw tun b'o de kɛ a b'an ka culture la a b'an ka taabolow la an kun b'o de dɔn voilà n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun kamana gana u kun bɛ bugurida kɛ bulon kɔnɔ ka tiɲɛdaw kɛ bulon kɔnɔ ni mɔgɔ min yɛrɛ y'a mɛn ko nɔngɔn forokɔrɔ k'a jɔ jitumu bala sabali ni bala kunubali bɛɛ t'a dɔn k'a fɔ k'olu kun ye cɛ masaw ye ani wasolo n'a burama ninnu n'a burama yɛrɛ ka histoire ko jinɛ dɔ de ye bugurida yira a la donc ale fana ye jitumu bala dege u ka kalandenw don donc ani soma fana ye soma sangare donc o fana kun y'a ka jɔnkɛ filakɛ de o fana tɔgɔ ko soma sangare donc ko bɛ ne mande a bɛɛ bɛna walanwala donc mandekaw restez à l'écoute n bɛna n ka invité wele sisan ne ɲinɛna min kɔ wallahi ɲinɛna de sinon ban tɛ donc voilà an bɛna an ka invité wele ni bugurida o kun y'an ka tabiya fɔlɔ ye ni tiɲɛ don ni nkalon don u k'a walawala an ye d'accord donc ayiwa ni n ka invité bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ka taa carte nina ko la dɛ a ye ja an ka carte nina ko kɛlɛ kɛ quoi c'est mieux parce que mɔgɔw kana fara dɛ maliyɛnw dun tɔgɔ ɲini jamu ɲini o de ka d'an ye ayiwa et puis an ka parrainage fɛnɛ bɛ yen bon n tɛ k'an ka invité sɔrɔ fɔlɔ peut-être a connecté len tɛ an ka parrainage bɛ yen n'a fɔra ko anw ye nin projet ba in sigi halisa mɔgɔw mana halisa an mago bɛ jama min na an m'o ye parce que n'a fɔra ko 0,50 centimes par mois ko maliyɛndenw de dɛsɛra k'o sara kabako don quoi kabako don dɛ donc an sigikun tɛ fanɛni ka bannen dɔrɔn ye o faso ko mana na komi nin carte nina ko in komi an ka projet PDS le projet des enfants soldats i y'a mɛn donc n'o kɔni nana kɔni 50 centimes par mois de don 50 centimes par jour walasi wari in bɛɛ bɛ 50 centimes par jour de n'i y'o jateminɛ hali kuma dɔ la i bɛ se k'i ka santimini fili i ka sokɔnɔna na i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ mako ɲɛ
y'a mɛn an ka projet 15 € par mois 15 € par mois et l'année ça fait 100 000 francs ko i ka den kelen ta dɔrɔn k'a parrainer mais an dɛsɛra maliyɛnw an dɛsɛra aw bɛna mɔgɔ lamɛn mais quand même projet mɔgɔ si se k'i kan bɔ parce que an bɛ jama min nɔfɛ an m'a sɔrɔ an m'a bɛɛ sɔrɔ n'i y'a jateminɛ 1 € par jour tɛ dɛ 50 centimes par jour e k'o bila kɛrɛfɛ bani wallahi i bɛ se ka kalo 2 bɛ joli sɔrɔ y'a mɛn parce que 1 € par jour o bɛ bɛn 30 € de ma donc an ka projet o kilancɛ de den kelen parrainage mais an dɛsɛra o bɛɛ la n'a fɔra ko an bɛ Facebook sanfɛ dɛ aw tɛ foyi la banɛni kɔ dɛ bon an y'a ɲini aw fɛ nin tɛ fanɛni ka banɛni ye awɔ nin tɛ yɛrɛ nin tɛ foyi nin ye fasoko de a ye na jɛ ka fara an kan a ye na jɛ ka fara an kan anw kɔni bɛ bɔ k'an sigi mais minnu bɛ dibi la n'an bɛɛ bolila ka taa an dogo k'an kunkolo kana ye est-ce que o faso bɛ jɔ wa don o don an bɛna an sigi Mali ko kɔni dɛ a don ta bɔ ta k'i to i ka soju la o tɛ se ka ɲɛnabɔ i bɛna kɔnba de kɛ i bɛna ka na i ŋaniya de yira i kana ye Facebook sanfɛ mais quand même i bolola wari kɔni 15 € par mois kɔni i kɔni bɛ se k'o di hinɛ de don ka makari kɛ ka ɲɛsin falaw de ma an yɛrɛ ko an ka silamɛya kɔnɔ ko an ka hinɛ falaw la ko ala y'o fɔ dɛ n'ala ko ka hinɛ falaw la bɛɛ k'a ka hinɛ fala la mɔgɔ fa tɛ i ba tɛ yen nɔ n'an ma hinɛ o la an bɛ hinɛ jɔn na an ka projet filɛ nin ye maa ma waritigi mɔgɔ si mankan mɛn an ma jelisɔnna mankan mɛn an ma sanudila mankan mɛn an ma sodila mankan mɛn an dun bɛɛ bɛ Facebook sanfɛ an ka video bɛ lajɛ combien de vues projet in dogolen tɛ mɔgɔ si la donc n ka foli bɛ wara gaspiller nin yɔrɔ in na ale min ye den 2 ta donc n ka foli bɛ wara gaspiller ani mɔgɔ minnu ye Malika famille mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ta y'a mɛn donc nin kɔni faso ko ye dɛ a fɔra k'an ka hinɛ falaw de la falaw de don tout est contrôlé papier bɛɛ dafalen don mais yanni wari ka maliyɛn b'a préféré y'a mɛn ka taa saki san ka taa samara san ka sanu san an tɛ se ka mɔgɔninfin dɛmɛ hinɛ ni makari de tun b'anw ka jamana kɔnɔ fala kɔni ye bɛɛ jɛ de ye ni mɔgɔ ba sara k'i fasa kabini i ka dɔgɔn jɔnni b'i ladon mɔgɔ ɲumanw de bɛ se ka hinɛ la wala an ka projet kun de filɛ nin ye an sigi kun y'o de donc n bɛna n ka invité wele ne yɛrɛ kɛra kumakɛla ye sa walayi n'i ye fila ye kuma na kɔni o dɛsɛ ye dɛ gosili yɛrɛ digira na Facebook kan fɔ n kɛra kumakɛla ye donc mandekaw bɛ hakɛ to n ka siranin ko n tɛ yɛlɛ faut que n ka to ka yɛlɛ de minɛ bon ni ma yɛlɛ fɛnɛ o b'o don kɔrɔ la n'i yɛlɛla fɛnɛ a fɔ wa nin sigi kun nin ne maalankolon ye koyi maliyɛn sago tɛ sɔrɔ wa donc a jɔn an ka invité wele parce que n tɛ ka se k'a sɔrɔ fɔlɔ nin ye buguridala ye aw kana taa dɛ sarakabɔ bɛ kɛ cogo min na a sɛfan ni a worobilen bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ la tiɲɛ de kun don dɛ a kalabanciya de cayara sisan sinon tiɲɛ kun don dɛ ayiwa n tɛ k'a sɔrɔ dɛ a jɔ n t'a dɔn n'a connecté lo Mali réseau ko de ye problème ye mais Mali réseau problème ye a jɔ n ka a lajɛ yan Mali réseau non c'est à dire wari dun quoi association wari b'a la wa jɛkulu wari b'a la wa fɛn o fɛn ko wari hali ni ye denmisɛnnin fitinin ci ka taa Mali la ko wari aw ɲɛ b'a la o don ma ko sɔn n'a denw bɛ vidéo la a ye 2,000 ta k'a di denmisɛnnin fitinin ma a y'i ba la c'est ça la mentalité mais maliyɛn den fitinin a jɔ tant que n'i ma wari d'a ma a tɛ t'i ka ci la yɛrɛ tellement que wari ye mɔgɔw tiɲɛ wallahi an ka société tiɲɛna dɛ c'est à dire ka da tɔw ɲɛ quoi ka da tɔw ɲɛ mɔgɔw tɔw ka tila ka falen e ɲɛ quoi o de kɛra Mali ko ye sisan n ka maloya b'i la k'a fɔ k'i ye maliyɛn wallahi i bɛ maloya de fɔlɔ la i tun b'i disi gosi mais sisan i b'i da don bara kɔnɔ k'a fɔ ko ne ye maliyɛn ye wallahi i b'i da don bara de kɔnɔ kabako don dɛ ala ka masangala k'an sutura dɛ idéw ka changer dɛ mentalitéw ka changer ayiwa n bɛ ka n ka invité wele allo karamɔgɔ n tɛ k'i sɔrɔ WhatsApp kan dɛ bon essaye ka ne wele kɛ ne kɔni tɛ ka se k'i sɔrɔ parce que ne ye numéro wɛrɛ don a lajɛ k'an wele ayiwa ko ko Kuyateba anw ye Banjugu gosi ka den Banjugu ye neni ka diɲɛnatigɛ kuma bɛɛ f'e ma Malika ye Banjugu gosi yan nɔ hali Banjugu dɛsɛra ka jɔ karamɔgɔw bɛɛ tun bɛ ka boli e nɔfɛ mais e y'i yɛrɛ kɛ komi mɛlɛkɛw de ye dilan ka jamaba min b'e kɔ ka k'e tɛ fɛ ka anw y'i ɲɛna k'i ka mɔgɔw labɔ k'anw fa nɛni k'anw ba nɛni ka Malika yɛrɛ nɛni Malika min y'e dege e dɛmɛ bibi na k'e bɛ bɔ ka o karamɔgɔw nɛni i bɛ fu la a jɔ fɔlɔ n ka n ka invité ta allo karamɔgɔ i dan sɔgɔ somɔgɔw siko ka sɔli da ko bɛ cogo di
Aïwa, Bokiki présenté Mandekaula Murbo Sagara. Donc, Johnny, Borami, Bora Fan, you may fake a donning for. Muro Sagara. No, don't come by a Clovala Mandeka, no Clovala, I fem blacka. Parce que I'm a directed de la. Our name Muro Sagara, no fire Baba Firu Sagara. Oh. No buy a prolu, I'm not a prolu Sagara. Yeah, or you do one. Well, don't have a ball giving. Do you mean? Give me banner, give me no. Oh, higher. Come at Gumsenica Chow. Well, come Nega rock me, do I don't let Fanaga Boga, so let the Kuri. You will Lakoro. Our dinner room, and I let the days about the program say, may one in the Yankee Kalamapa say, I'm a young Kalamapa. Okoro openete the Kado Comedy, the Dugono Camea. Well, men do well, I don't know chap, as I got this passive again, could all of your family come to your flag and it's no Karokanga chapa. As soon as I fiancé Dogonede, I thought I could don't go Jigibaponi. Our friend Donay. Open it Dogonede. Our friend Donay. Oh, c'est bien. Donc, question pour la mienne. Tu as boudalaï. Donc, un peu fait donc, tu as beau être jubora euro jumende, tu as beau jubora euro jumen. Et puis, tu as beau n'a pas émougné bi en société qu'on parce que nous y a un mot au tableau. Donc, un peu fait qui date de la pour voilà donné. La tour jina shigi mo shigi sultan woro mais wa foto am na la tour jigna nabila idris are ka ale de la tour faso tigi wa fa no jiti alba la tour jigna nabila idris are ka sari prophète idris idris awo donc wa fa le mako ale de la tour faso tigi wa fa le mako jiti alba yaro donc c'est pas depuis la ligne de temps travaux bien quoi. D'accord. Bon, mais maintenant, on a photo Kajuni Furugoro ni Kaju Beleduka ka mugoro be ko Furugoro ani Kaju. Awo. Nongo dugudo be nongo kado be ko Furugoro. Awo men nongo ndo. Kolo ka Beleduka marala. Voilà, donc nongo terge de Kaju ale fly. Nongo terge de Kaju. Awo wa foto ko akatege do wa fo fana ka dogondo mo comme l'histoire c'est les récits des événements datés. Awo. Voilà, donc on peut pas, c'est pas tellement fiable comme on dit que les histoires quand même, il y a mis de fort quoi. Awo. Donc là, bon, donc va faut faire encore quand du trani la trouver jitum fi kata Musa sur les noix samaki. Voilà. Awo. Bon, lui fera modo boko fana fo mais benika famille tu ko da kuma la quoi. Donc a tu ka masaka donc quoi. Voilà, donc bala fana be bala samaki o da ke ni be mgo tere de ba fo ko jitum bala sabali bala kunbali no ngo furo kaju. Awo. O kengi mawuru fulani sina ye bugu jonge ni be baronza ni be la turmasa uye kwa. Voilà, mais ugon ba fo chuko na kaji na kira de kanabila Idrissa. Awo. Mais sultan woro kunta kunga chanu oye kwa. Mais o fana do ni were kwa o fana kuma were suno ko ka kunga chanu mais nabila Idrissa ka to ga da melege mna na kana trabu ila no jibila o ila na so to isa parce que tellement kuma na trabu ka ko mo mi bale krefe ya ko timbo ka sa ko donc ay akuma Idrissa ka final Idrissa kuma fo finalement bi nga do sadi melege yin la ka fo ka donc afra ila na tru falo ya a sanfɛ mais a yɛlɛtɔ Idrissa ye min kan an b'u ka baara k'o de kan n'o ye sultan wɔɔrɔ n'o ye jinɛ seegin mɔgɔ seegin tasuma nani b'a kɔnɔ bɔgɔ nani b'a kɔnɔ fiɲɛ nani b'a kɔnɔ ji nani b'a kɔnɔ mais jinɛ tɛ kɛnɛ sɔrɔ. Donc ninnu bɛɛ kelen n'a bɛ fɛn dɔ ko fɔ kɛ. Ni la tour den kelen fɛn fɛn asi fɛn a bɛɛ mɔgɔba tɔgɔ de Nabila Yusufu min fɛ n'o ye Seju ye n'o ye laturu ni so ye o ye sari Nabila Yusufu ye quoi u b'a fɔ ko Janfa Alimami bon ka taa ni so la ka se ko laban n'o ye Nabila Musa fana tun ye kira ye
o badra ba ko no ko Mamadou ga ci de no Mamadou balma ke no badra sajay Mamadou ga ko no maliju badu o kirai o fasoti ni ba ko no ya tuji na wona na bela Idrissa albaru jiti alba donc nimbe interprétation de ke bebe bo talki ba ko na bela Ibrahim mi alkabajo bo alman kushi ba ko no kira me na yama tula kira Ayuba o masa solo ba ko no liura Salomo o masa so bon modèle ba ko no Ousmane Bouna fana e kira ka seban be le premier mo avec 4 khalifa ka 4e khalifa be no Ousmane Bouna fa do fa mo ko Ousmane we kira gande donc la directement trabu no na tuwa gari amba ko no o masa solo ba ko no Badra ba ko no an nabila nu ba ko no juwa so ko ale fana be kira de nabila nu le prophète no donc we trabu bodna trabu iko ko trabu nafa trabu nafa se ka foka ba parce muna Moribo hakato doma famia parce que est-ce que la mon foni sisan ko trabu origine bora atoko Nabila Idrissa de la awo prophète Ejid Galba le fatigué Nabila Idrissa prophète Idriss bon obé histoire de parce que munani a jatemene scientifique ko jien dara Afrique de awo boni jien dara Afrique est la ni fen to ko ni cité farafien voilà ni cité farafien mais donc turabu nana yere sur Afrique chogodi parce que ne histoire de phénomène ko wasolo na buramani namu wasolo ko jina do de jina turabu di ko na buramama ko ni soma soma no histoire voilà donc mais efla kan mi foni bomba do la tribu da indifferent il paraît indifferent bon à source que les wani ma donc quoi ya bon bref voilà comme c'est l'histoire ah ouais histoire c'est les récits des événements datés c'est pas tellement fiable comme Mobi Kalaka moi yimi mi aka ibo de fo d'accord parce que amaka kuma mi femi domaine wala reto ko doni ngoro de ko me doni de tabe donc quoi oui tiens voilà on peut pas tout connaître dit flana mi entre flana mi ko minna ala delikala fe ko amba ke ma ala de so d'accord voilà maintenant ala delikala fe minna doni kala fe d'accord OK les mots même significants on dit doni kala c'est là dire que quelqu'un il connaît on peut pas tout connaître quoi ça c'est vrai oui tiens voilà donc la truc on histoire là qu'on mi fanye ah bon ka jigana Nabila Idrissa de kano jitiga albay ale de me bada la tagama la tru jigna ko de albaru ale de la tru faso digi soyi bon ato kamiti sigasoba yere donc eko kama jigi Idrissa ka jigna gon nga bo beni ka histoire de do bon bref donc flat de fo ne ko awo ne wa jigna Nabila Idrissa ngwe a version de ngwe ngwa fama ko jitiga albale de la tru faso digi soyi awo maintenant wotu ko no ka furukorobi awo dogo furukoro terge kajuye ko flado dogo flado ga dogo ko flado parce que ayoro c'est pas tellement fiable parce que dogo ka abalma ke a terge kajuye ko kaju tarani la truc la truc di bala sama ke parce que bala sama ke kunye paganti de kituko awo maintenant kaju kumaga pagange nga kuni de ko no ga trabuda awo kaju to ka trabuda sasari bala muso le kunto ra dumunda mo o baye to ka trabu bugo duguma na trabu kushi duguma to ka yiri daga ka sara ka to ka chomo film no ka kunai donc maintenant kaju go min keniye donc la directement kaju bala muso di denga to fo bala sama ko ki ka nanga mena bi ka bagange ka be se feno la de ka to ka ko doke awo bala ka solo ka abele nga solo ka ta solo ka go ka sa ibe ni minge ndigala maintenant aka solo ka bala dige bala fana ka solo ka trabu to ko solo ka teme kaju ka na be no to ko Musa sama no fa ko bala sama ke no jitumu ga ya ayere ka wuru jani ngoro yi parce que ale pour la troupe da sabali bala kun bale mi sada kuma nyere kwa akuma nyere sa wuru la dogo santan dube ta fo ayo de ke comme ni fi am ka kuma histoire de ka awo histoire de dum awo
Voilà, donc c'est les récits des 01 datés. Ah bon. Donc a tun bɛ tarabu dali min kɛ k'a ye tiɲɛ da fara k'a bolo kɛ ka fara dalu b'a bolo a ye tiɲɛ da fara ka fara magayara a ye laturu so 16 k'a ta ni so la fo ka se ko laban so la a y'o da fara sanfɛ bon a kɛlen k'o da fara sanfɛ donc o la directement a labana tuguni ka tunu a tunutɔ de sa a tununa yɔrɔ min parce que a muso na muso bɛna sɔrɔ a balolen don muso ɲɛna k'a bɛ sa muso b'a sɔrɔ a balolen n'a a b'a dɔn k'a satuma sera a b'a si falen yiri dɔ la quoi a bɛ balo. An b'o mɛn mɛnɛ ko ka mɔgɔ k'i si falen an b'o mɛn. Voilà donc a b'a si falen yiri la a bɛ balo a tora ten ka to ten. Fo finalement diɲɛ yɛrɛ nɛgɛ bɔ a la donc u b'a fɔ cogoya min na donc o la directement a yɛrɛ ka sɔrɔ ka don dugu jukɔrɔ a donna yɔrɔ min o de ye jani kɔrɔ ye mɔgɔ bɛ taa yen de jura laturu masa bɛ taa yen de jura donc a ye so 16 min da fara kan mɔgɔw bɛ to ka t'o de kari ka n'o dɔw ka tiɲɛfan sanfɛ tiɲɛfan ye min ye i bɛ tiɲɛ buguru min da k'i ka dɔn kibaru la yala. Donc a bolonɔ bɛ hali sini yen yɔrɔ la yen. Hali sini a bolonɔ bɛ mais a tɔ tɛ yen parce que a mɔgɔ ma a kɔlɔsi ka kɛ donc mɔgɔw y'a kari. E ma dɔn ni ye monument historique ye ni ka fɛngɛ han e maliyɛnw. Soi-disant n'o kɛra o bɛna dɔ fara c'est à dire olu ka laturu masaya kan quoi. Han. Mais dɔw b'a fɔ ko jitumɔgɔw fana tɛ sɔn k'a fɔ ko laturu bɔra c'est à dire forokɔrɔ terikɛ min bɛ n'o ye Kaju fulakɛ ko fula nana laturu ye jitumu dɔw b'a fɔ ko fula ko litisi bɛ yen ko jitumɔgɔw fana tɛ sɔn o kuma ma o fana ye histoire wɛrɛ ye kuma kɔnɔ. Jitumɔgɔw fana tɛ sɔn o ma ko fulakɛ nana ni laturu ye. Voilà ko Kaju nana mais ayi anw fana ni bamanan fulaw ni bamananw cɛ kɛlɛ de bɛ yen o kuma bɛɛ o. dɔw ko forokɔrɔ terikɛ don quoi nɔngɔ forokɔrɔ terikɛ de ye Kaju ye mais dɔw ko k'a balimakɛ don. Bon c'est que so ko yɔrɔ in kɔni bɛ nin cogoya la c'est un peu flou quand même mais cɛ in kɔni Kaju de kɔni terikɛ ye c'est à dire forokɔrɔ ye quoi bon nɔngɔ bɛ Kolokani fɛ e de b'a dɔn nɔngɔ. n bɛ nɔngɔ dɔn n bɛ Bɛlɛdugu dɔn kosɛbɛ awɔ. Voilà bon tarabu filɛ nin ye tarabu nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Nafa dɔɔni fɔ an y'a la a ko la parce que bi filɛlikɛlaw kɛ mɛ kalabanciw ye donc an yɛrɛ siranna filɛlikɛlaw ɲɛ an tɛ taa mɔgɔ si fɛ yen bilen. Laturu ye so 16 ye. Mais laturu kelen o kelen a ɲɛ min fɛ tasuma naani b'a kɔnɔ. Ji naani b'a kɔnɔ. Tasuma naani ji naani. Bon fiɲɛ naani b'a kɔnɔ. Bɔgɔ naani b'a kɔnɔ. Bon tasumadenw bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. Tasumadenw bɛ bɔ kɔrɔn fɛ quoi tasuma naani bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. Awɔ. Bon maintenant fiɲɛdenw bɛ bɔ tilebi fɛ. Maintenant jidenw bɛ bɔ bani fɛ. Bon jidenw bɛ bɔ bani fɛ maintenant kayaka den fɛ bɔgɔdenw bɛ bɔ kayaka fɛ quoi d'abord o ye alimami kurusi ninnu ye quoi bɔgɔdenw quoi. Awɔ. Donc maintenant laturu nafa ye min ye i n'a fɔ sisan par exemple ni mɔgɔ nana i fɛ yen sisan. Awɔ. Ko dɔ kelen bɛ k'a bon ou bien a garisɛgɛ sirilen don ou bien c'est à dire a sinamuso kelen bɛ k'a kɔnɔma don k'a kɔnɔ ginge. Ou bien dɔ kelen bɛ k'a bon baara la ou bien dɔ kelen bɛ k'a garisɛgɛ siri ou bien dɔ kelen bɛ ka mɔgɔ bɛ sɔri jita a kan. O de ye laturu d'a kan ni a saraka bɔ n'i y'a yiri bɔ parce que laturu so kelen o kelen laturu den kelen o kelen yiriden 150 ou bien yiriden 200 a bɛ se ka s'o ma. Mais i bɛ se k'i ka adamadenya k'a ban par exemple an ka laturu an ka nabila Yusufu ta. Awɔ. Nabila so laturu ni so de i bɛ se ka laturu ni so saraka ni zɛrɛnjɛ dɔrɔn ye a bɛ se ka o ye ka dɔn ta ye zɛrɛnjɛ dɔrɔn. A bɛ nafa a bɛ se ka kɛ adama min filɛ nin ye ni adama ye laturu garisɛgɛ so i bɛ se ka saraka ni sana ani guna ye. O bɛ e fana mago dilan. Awɔ. A bɛ se ka kɛ alimami kurusi min n'o ye bɔgɔ de e bɛ se ka saraka ni gala yiri ou bien i bɛ se ka saraka ni sadi koronifi o bɛ fana mago dilan. Voilà. Donc d'accord donc tarabu b'o cogoya la donc ni mɔgɔ nana i fɛ n'i y'a da sisan n'i ye juguya a ka ko la n'a sɔrɔ muso in kɔnɔma don dɔ ye juguya k'a la k'a kɔnɔ genge i bɛ se k'o juguya tiɲɛ o ye baraji sɔrɔtɔ ye muso fana bɛ jigin lafiya la o ye laturu nafa dɔ ye. Donc e yɛrɛ fɛ Moribo o ko ninnu ye tiɲɛ ye wa? O ko ninnu ye tiɲɛ o tɛ yɛlɛma o bɛ yen dɛ. Ka mɔgɔ kɔnɔ genge. O bɛ yen ka mɔgɔ kɔnɔ genge ou bien ka mɔgɔ ka baaraw la ka dabali kɛ pour que ka se k'a place tiɲɛ ou bien ka se ka sɔrɔ dɔ jira ka ni patron mangoya. O ye tiɲɛ o ko ye tiɲɛ ye. O ko ye tiɲɛ ye. Moribo an dalen t'o la bilen koyi parce que an tulo tigɛra ko. N b'a dɔn parce que mun na fɛn min nkalon mana caya n'a tiɲɛ ye c'est à dire nkalon in bɛ la majorité domine nkalon in bɛ tiɲɛ tunu quoi. Merci. Yaye parce que a kalabanciya de cayara kojugu quoi. Yaye.
Voilà, donc voilà, il se la mugolo fana min fe ka fo bon sufa diabète sufa mugo ba ko parce que la tout dala ko ka go la tout dala nyegwane la tout dala ko ka go suba parce que suba kala nyegwane ane be mugo la sufa mugo la donc nyaga we koro de ko fendo na kwa fura tigi nu kwa ole nyaga yi merci mugo me so jiteli ka mugo ma ale ka bika mugo me suba balika mugo finta obi ka suba balika malike murwo dobi anno akoko kale dalende ko nuna tuguni kwa me ne majugula parce ire ka kuma ngalo mana chani chie animate don blen kwa yeye eti ibaro mindo mbalanso trabu la tru wulbali ka mona sorge de mo ka wulbali kana siko la fiyo folo bon la tru na fa mi sa do se kana saka ga se sirinu abo o se ake mo se yere ga se sirga so mo mo ga o se ake yere falla ke choko ditan ab se ake ibta so peut-être i dari i musofe awo bon ab se ake siri do be falla ke do be o siri mina me eta kalama parce que on vit dans ni la so ame dibila joma ko donc ame ka tawa dibila ta mala kwa an ne fe kuma la ne shin dugu de ga min to ni na ne shita do araba dini vous allons pour Dieu dispose. Oui, tiens, ma qu'on fait ça c'est vrai. Oui, tiens. Joma ko donc quoi. Voilà, Joma Kolon, c'est vrai. Bon, et na stande la fongo bongo anga ega la turbina ega saraga mi ne bo yiri bo ka de ba ka la ka fe ngo bo yele wore ko onyimi. E ke ka dimi to wore bo ubi ka nyi feto so ubi ka mi siwe la so. Wa so ka faire de ega affaire de 5000 au plus les sulla de obes dans les 72 heures mira la tour na fa ko ni mo tese mo wa fa mi na fa me mi ega ga se da let's say ka mi na fa murbo anduga folo la ko ni anguma mindo ali anga mo ko roba nu kuye musokona wa ukba do de che de musu angono mbodo nga bibina antige me ko chamana de denisi yerere ani tiwi jakte nga fulu bawi masa ali shini o doni ngala obe me ne to koro parce que ne doni ngala de ne ta be do ambe ne kala ne me ali shini mo obe wa fi ko boko ni musokona wa do abe jini wati wa de me keta odo fara okoni oeche ko na ko ni kumbe folo la de me ke che wa ko ba ke muso ko sabri flan ko tala a beti se ka chiyo ali arama de ngala chugo la ma shito dubin mais ala ko na le ka mo nyama bana do dubula ka dubula meliki beti se ka chiyo oeche ça c'est vrai beti se ka chiyo abe ma chien folo voilà donc mais comme ni ko juguma chana nyuma ni be pla makari ko na la quoi oeche voilà donc voilà maintenant deuxième question c'est ça ambe fe ka don bugurida ani colonie fili o différence est jumedi parce que abe pratique kele abe anga am boy make o ka tabulu koro yi yai colonie colonie fena chien awo do ba foka kira de musu fatuma tare kuma fili o fena mbora arabu fi wala ko donla ko kira tara kelela ni abal mateno badra saja no ya re de musu che usufe unana awo na unale udana sufuru kuna fawata ko aga mugoma ko bi ko kale che na fa bi shina magan kono bon mele ko tara fo kira ko akana so ma do dugu kono ko aga shi dugu dafe dugu jeli kira doni bel la fawata la kiko kika koloni ngoko i che ni fa bi do suro ko me ko dona so ma na de ko don kira koloni e galon tige kira ko no al koloni ma galon tige ale de o ke ala de o kala go ke pour que fawata ke nga koloni kanu jugo na kana koloni kanu fuga da mata mega nyina ala ko so effectivement ko ma do suro mais donc va ira fo koloni mais morbo bon koloni filaw duni buridalaw e kafri islamé u bulu donc efle ka histoire mi nyefo ne ma se ko famde kira demso ere ka ke koloni fe o du buridalaw ni koloni filaw be kaf o be bida o be kafri anga mali islamé u bulu de ne ma se ko famde donc ça koloni kelengo ira ni kira o foko ale de shira dugu ko fe nde koloni ma galon tige effectivement do na soro de mais pour ça koloni jara ibo fada duzuguna ay uri na do dugu jeli koloni doko koloni kira ira kulula awo mais doko ko tramo so kira ira doko ko barga bora koloni do yo fo maintenant comme ambe ka histoire de ka awo
mais koloni chien parce que koloni tamasere na bo koloni tamasere ka teli na fin fon ayoro la ka teli maintenant barka be trabu yiri di ale famba yiri comme la nature ne ment pas ça dit jere yiri di quoi la vie même c'est la nature yiri di quoi ça c'est vrai o tien je connais yiri di yeah bon maintenant trabu famba yiri di et puis trabu sara koloni fana yiri mais koloni yiri dombaga de mancha attends mandekau akoko histoire de do mi fora nya na be ko de fo sinon adalu ça veut dire quoi prévu a tien jonyo te mo bolo parce que yeah parce que morbo ni ça veut dire kamitu de fenembia kamitu ko ça veut dire ko be de bora farafino lu fenente ka son au version no ma olu fe ko ne ko fenen bora olu de fe quoi yeah mais barodo be famia awo la causerie c'est de donner et de recevoir ça c'est clair je suis d'accord avec toi et que on peut pas tout connaître tout le monde a dit quoi ça c'est vrai ni bubolo bandu da nyoko sansan de ba ka fo ga nyoko me utse ka taka nyoko to de oui ça c'est vrai voilà nyene ma ya ode kwa mo utse ga bedo me bi kuma ika don ta de ka oui mi for yen mi for ça c'est vrai ngi mo kuma dam ngam ga kuma doni ni ka mo ma doni ndo mo ta ita bedo awo oui mais ni dara mi no bi na fa de oui ça c'est vrai maintenant trabu ni koloni différence mo ni nyoko che u bebe feli kele ira u bebe saraga kele fo mais ni mi fini dara mi no bi na fa mais nda koloni ira mi fleni ne re dale ko koloni parce que ne be koloni fli ebe koloni fli be trabu fenenda mais trabu da voilà je suis poli voilà je fais les deux à la fois donc habitani nyoko ye quoi merci abina fo sadi kinmolo ni mamolo de baraka nyo fe ni kinmolo bora la ka to mamolo an ni baraka be senga droni d'accord awo ni in mamolo di ko fa ka to ka baraka ni kinmolo yanu la fala yanu la ka sey baraka ko ko be sina oui chi mais ni kinmolo ni mamolo fa kinmolo ka na ya kila bino ka bolo de oui chi ale tagama fɛn bi ka kɛ ni mamolo siri kɔfɛ ka tagama ni kinmolo gansan ye tagama yɛrɛ ja ye bolo fila ka fini fana de oui chi o farisogo de bɛ ka tagama oui chi d'accord donc maintenant yɛrɛ bɛna nɔ mutu an ka segin an ka laturu la donc ni kimango laturu ni koloni dɔ de bɛ k'a fɔ yan nɔ ko ne dalen tɛ Moribara ayi ne dalen tɛ Moribara yɛrɛ la bilen quoi dɔ de bɛ k'a fɔ yan n y'a faamu c'est à dire chacun est libre de ayi n tɛ k'e jaabi Moribo ko tɛ dɛ auditeur dɔ de bɛ k'a sɛbɛn yan ko ne dalen tɛ Moribara la tuguni ko ne kɛra professionnel ko ne t'a si la bilen a bɛ ngalon cɛncɛn na ne m'a fɔ turabudalaw ta tɛ tiɲɛ dɛ awɔ ne m'a fɔ aw ta tɛ tiɲɛ dɛ n ko karamɔgɔ ninnu de ta tɛ tiɲɛ bilen nasi bɔla ninnu n bɛna min f'i ye dɔ tun bɛ Mali la a baara ko faliko loma kɔnɔ Saka Jakite u b'a fɔ ko faliko loma kɔnɔ kɔnɔ min i n'a fɔ loma kɔnɔ quoi Saka Jakite voilà u b'a fɔ ko Saka Jakite mais u b'a fɔ ko loma kɔnɔ de ko loma kɔnɔ parce que a ba kun ye den fɛn sɔrɔ o bɛ sa quoi o ni waraba caco tɛ kelen dɛ waraba caco tɛ Sori Jakite tɛ dɛ Saka Jakite Saka Jakite awɔ Saka Siribe plutôt o ye wasoloma we voilà loma kɔnɔ donc a ba bɛ den min sɔrɔ o bɛ sa maintenant ba y'ale sɔrɔli min kɛ ba y'a di numu ma quoi comme fila ni numu cɛ sinankunya bɛ yen awɔ wula seli numu y'a ta o y'a sɔrɔ numu y'a bila ɲamasuru sanfɛ wula seli numu y'a ta ka taa da a ba ma ko nin tɛ sa ko nin bɛ ka don nin ma kɔnɔ nin tɛ sa effectivement a don ye tɔgɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ a tun bɛ koloni fili mais kɔmɔ tun b'a bolo kɔmɔ de tun b'a bolo a ka kɔmɔ tɔgɔ ko Jarakɔkɔ a ka kɔmɔ dɔ Jarakɔkɔ ale tun subagaw bɛ yen ale tun subagaw minɛ de loma kɔnɔ mais n'a ye min f'i ye koloni la lɛn yɛrɛ b'o don a tɛ ci a bɛ kɛ donc somaya kɔmɔtigiya turabu ani a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi c'est à dire n ye min f'i ye ma yam ni kinibolo numabolo ma i fɛ sisan awɔ kinibolo numabolo tɛ kelen mais u fila de bɛ adamaden farisogo la ka baara kɛ o ye tiɲɛ ye c'est la locomotive ça c'est vrai ni dɔ jɔra dɔrɔn i b'a nɔ i farisogo la n'i bɛ ka tagama ni numabolo sirili kɔfɛ k'i ka tagama ye gɛlɛya ma donc sisan kɔmɔ min tun b'ale bolo ale tun bɛ subagaw de minɛ bon maintenant sisan loma kɔnɔ tun bɛ ale tun subaga kɛlɛ kɛ a tun bɛ subaga minɛ awɔ bon kɔmɔ tun b'a bolo
aga ko mo ndo jira ko ko shubuga mina epi ni shubuga mina saka shubuga kishika mo do ni kishika bo shubuga bo ima baraji soro iye baraji bade soro wechi bo o de ko so be ka foko do ko bidea do ne te so parce munana parce ni ebe nyegwa ko sasa do e ko ko te saka ka e falso yo de to saka sa bo ni shubuga ke furage ni no wara eske shubuga ka ala ta nyuma fali juguma ala kala kala ta nyuma fali juguma na no ala be an gizero ko fa ala bo ti sara ju o shubuga sara juguma la ayo konte sara jugumana voilà donc chacun est libre de passer ni comment pour qu'il y ait que orienté de comment quoi oui tiens voilà donc maintenant colonie fli il y a d'autres travaux qui est do maintenant ni sera donc mi ma do parce que ni mo jo keme il ta so mo bishi ni be travaux donc tan mo ga ma ke wulu fini fara mo ta do donc ni etra be no mo ga nye e be bishi nga dolo bishi nga tie dolo parce que ma be na nyuma ani tie to tikele oui tiens Wichi. Mwana ni ka fo la sa mo ni fi ni tari ba fo so ra fa fo ko inde ala jini ka saube ni ka saute mo ngol ni mo be na min ta do sina e to fili ko parce que e ma kinya ko na ni kinya to tikelen Wichi. Ah parce que anye bala anga slama ba fo ko buguru dalaw ni fo ko le kafiru yi yai ay kafiru te parce que mo na ne be trabu dalaw do o te boli so trabu dani boli so te kele re doma flen doma yiri bola de doma yiri bola de wala mo be yiri boka mo furake ani mo be na be klishu ke situlu ni fona ka mo kuni kishi ani nga yiri boka mo furake o de do mai allo wala menna wulma ko manya kala mo me ko manya ke na fusta ki ga mo to fili kolongo ka bule ka abulu je shi falsu ko ka ta ka bi falsu ko bien ka papier furaburge jila ka bulu da ka boni wari wi ko manya kala udi oye jina muriyai wali wala ma fo ko kuma nyara ka moto bla kolongo no ka labo I bejo ne yana wala bo chero ko ke ale ko so boy me akuma ko kala na moze ma smoro ale kala na ka de moze wa smoro ale ko iga montru bo shila ka bla kolongo no me na bulu mo ke fa so la ba bo me puta so ma kundo me ton so fana kundo parce que mo be se ka tu peux être bi se ka so ma bi se ka la tout dala bi se ka do se bi se ka ni para beke ni a compétence ni a donner à bila oui tiens voilà bon maintenant donso mana ko rabse ake so mai donso mana koko wa awa bis ni donso ko wara na segara so fagala absega polika ta ko ko to wa sambiu la nusoro absega ke so ma absega ke donso absega ke so mai parce que absega ni ko ko so wi dalu dama o ayra fana don soro awo abe yiro don ali ko ko fo kuma parce que ko so fe be na ko daje jino de tay jino me ko na fo sagaye on ta du wono chugum na ni ba ko ni anta du wono chugum na ko so de fana ko jino de fana tay so ko ni ko ta so mina ou bien girafe ou bien buffalo ou bien sigi ou bien bama o ni ko jino de tay quoi o da ta fo do so makini ko parce que ni ko ini ko ri mi ngona parce que ta ko na ta so ko mi faga no so ni sigi fe me no o ga do na ka farne tay imana faga ni re fi do be kan na mara ou bien abi ga duchi o te sa ile mo ai kuma wala nye ma famu kusebe abifo donso ma iniko so ni tra ko no ebita anga ga magala ni fa no so magala ni jino ga sogo parce que nyimi fi sagani bani mishi an sogo chuko na duko no boss ko no sogo ni fa jino ga sigife ni eti uli ta do kwa kana suko la fi donc maintenant ne etra sa wa fo fe no ko komo daje do ko komo daje mara koko akin na bla wa fo ko komo on etra komo kene sa obi kata minanja kele obi kata sadi sigida ngile kele sigida mwa so jine ma no so no ka farin no ga dona ka farne tai abi nyefi obi abi kaya bli lati no sur le terme aga ya fama ko mi jama me galame awo bien abse ke kuna to ki ke bagi to obi ki paralyser sur le champ mais ni tout ti dani dalu ti bolo ni ri ko gelen ko ti le ibe to lawo donc jina ko eche jina be wa ma ser jina ke atichi mais jina tege munu be quartier ko no do o fana eche wa o lita eche me o do menu were parce que o jina ani ne be ka kuma don so ni ko no so ga jina ko no fana te kele d'accord ok awo o li mi na fo sa wa fo tama boare Soma Suleiman tama boare Soma Suleiman jabasira o fana dungani were quoi o jina tu o fana me o so ta ko wara na so fa no jina o te kele quoi
Oh, donc k'ale dalen to o jinɛ ninnu na k'o ye bila oui. Voilà. Donc maintenant ni donso kɔgɔra sisan ni donso kɔgɔra e sogo gɛlɛnw faga. Awɔ. Donc maintenant ni sogo ɲɛmaw ni I tɛ se ko la. Sogo b'i to ko la dɛ bon ni I kɔgɔra sisan n'i kɔgɔra I sigila sa donc I bɛ se ka kɛ soma ye. Donc donso bɛ se ka kɛ soma ye. Donso bɛ kɛ soma ye n'a kɔrɔla. Doma d'accord donc soma ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ turabu da. Min bɛ turabu da donso yɛrɛ bɛ turabu da hali donso fana bɛ turabu da. Pour que k'a lajɛ n'o sɔrɔ n bɛna taa kungo kɔnɔ ni sogo min na ni n bɛna taa faga ni n bɛna taa a ko ɲɔgɔn ye est ce que n bɛ s'a la. Bon n kan ka yiri jumɛn bɔ ka n ko ou bien n kan ka n ka boli jumɛn sɔn pour que ni n taara n kana se k'a jɛ i n'a fɔ tɔgɔfɛbila bamatigi. Kɔntɔrɔn. Bon kɔntɔrɔn min filɛ nin ye kɔntɔrɔn ye fila ye. Donso dɔ de tun bɛ yen ko kɔntɔrɔn a muso ye Sanɛnɛ ye. A muso de tɔgɔ ko Sanɛ wa. Voilà Sanɛnɛ maintenant a kun cɛ ka jugu a kun bɛna sɔgɔma sufɛ de dans les heures de minuit ka don 4 heures du matin a bɛna sogo d'a muso ma mais ni kɛnɛ bɛ fɛ ka jɛ a bɛ boli ka taa kungo kɔnɔ a y'a ka kalandenw. Donc a muso de bɔra ka sogo yira mɔgɔ la ko ko cɛ k'ale cɛ bɛ to ka sogo di dɛ bon mɔgɔw ko vraiment ko c'est curieux hali tigi ye cɛ ye mais a bɛ ka sogo d'a ma donc an bɛ fɛ an k'a ye sisan. Et pourtant il est vilain ni ko an bɛ ka kuma histoire de kan. Awɔ. Kana ɲinɛ kuma in daminɛ kɔ histoire c'est le récit des événements datés. D'accord. Voilà mais c'est kana ɲinɛ o kɔ an bɛ ka kuma tout le temps i bɛ kuma n ka base de kan quoi an bɛ ka kuma histoire de kan. Awɔ. Donc maintenant a muso de fana musokɔrɔba dɔ de ye fɛn dɔ di muso in ma ko muso k'o kɛ dumuni na. Awɔ. Donc a y'o di a cɛ ma contre ma a sunɔgɔra donc dugu jɛra kɛnɛ bɔra k'a jɔlen to dukɛnɛ ma a mɔlɔyara komi a kun cɛ ka jugu. Janfa. Bi ma janfa bila diɲɛ kɔnɔ. A ko muso ma k'e ni janfa komi a bɛ ko dɔn. Muso kasira k'ale ma janfa ko muso de ye fɛn d'a ma pour que bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na parce que a bɛ mɔgɔ invité sogo la mais mɔgɔ ma de k'a ye quoi. Ala bon i m'a ye. A fɔra ko la ko bon k'ale b'a yɛrɛ faga donc muso y'a deli. A ma sɔn a taara jɔ dankun na a ka kalandenw y'a deli quoi k'a kana don dugu jukɔrɔ a ye comme a bɛ se ko la a y'i jɔ dugukolo dayɛlɛ a bɛ ka don dugu jukɔrɔ dugukolo bɛ k'a minɛ a ka kalandenw bɛ k'a deli dugukolo bɛ k'a minɛ fo ka taa tunu dugukolo jukɔrɔ. O kɛra les 4 points ka o de ye dankun ye sira naani kunbɛ yɔrɔ donc o kɛlen sisan a muso Sanɛnɛ in kɛra sɛgɛ ye kɔnɔ ye ka yɛlɛ sanfɛ. Maloya bolo. Voilà donc maintenant kalandenw de bɛ to sisan n'u bɛna taa sogo faga n'u jɔ k'u kunkolo turu ka woro ci u karamɔgɔ kaburu la dankun na les 4 points ka don sira naani kunbɛ yɔrɔ la ka sɔrɔ ka u kan di karamɔgɔ ma u taa kungo ni kungo jɛra u bɛ na ka na a commencé foli ka a dankun na o de kɛra dankun kɛra dɔnnikɛlaw ka kɛlɛkɛsiɲɛ ye n'o ye donso ye plus précisément kɔntɔrɔ ka sira fɛ. Ani boli min bɛ ni mɔgɔw b'a sɔn kɔntɔrɔ fin bɛ kɔntɔrɔ den ninnu olu fana tɛ kelen ye. L'Afrique est pleine de mystères hein. Voilà donc o y'o ye maintenant ni donso kɔgɔra a bɛ kɛ soma ye. I m'a dɔn ko an ka jamana ka di k'a fɔ ko an ka nin bɛɛ bila kɔfɛ ka ɲinɛ nin bɛɛ kɔ an bɛ se k'o kɛ cogo di an tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. Voilà ni donso kɔgɔra a bɛ kɛ soma ye. Ni donso kɔgɔra a bɛ se ka kɛ furabɔla fana ye. A bɛ se ka kɛ furabɔla fana ye. A bɛ se ka furabɔla parce que a ye san hakɛ min kɛ an ka san donso ye san 70 sɔrɔ mais a san 30 donna kungo kɔnɔ a ye san 40 sɔrɔ kungo kɔnɔ maintenant 30 in o y'a jeune nama ye maintenant donnen donsoya kɔnɔ a ye san 40 sɔrɔ ça fait les 70 ans non. Awɔ. Bon mais a ye 40 ans min kɛ n'o espérance b'a bolo a bɛ sogo faga ani sogo ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye o dalu d'a ma donc a bɛ se ka mɔgɔw furakɛ n'o ye a bɛ se ka mɔgɔw dilan n'o ye a bɛ se ka kɛ yiribɔla ye en même temps a bɛ se ka kɛ soma fana ye. D'accord donc sisan donc donsow ni kungo kɔnɔ sogow bɛ kuma kɛ u bɛ kuma. Effectivement donso ni kungo kɔnɔ sogow bɛ kuma n'i ye sogo kolo yɛrɛ ka se degré dɔ la yɛrɛ a bɛ dalu d'i ma o baden bɛ yen. O kuma in ye tiɲɛ ye. Awɔ a bɛ dalu di o kuma in ye tiɲɛ ye wulibali don hali sɔnni fɛn caman bɛ donso somaw bolo donso de y'a kungo kɔnɔ sogow de y'a ju di donso ma. Bon dɔ bɛ ɲininkali la ko est ce que soma bɛ se ka kɛ silamɛ wa. Ka kɛ jumɛn silamɛ ye. Awɔ ka kɛ musulman ye. Soma bɛ kɛ silamɛ par exemple e bɛ ka tirabu da. U b'a fɔ ko e ye laturu masa ye. Mais ni sɔnni fɛn t'i bolo e k'i tɛ sɛ faga laturu jinɛ 8 min bɛ yen a i tɛ laturu sɔn. I tɛ laturu sɔn fo i bɛ laturu saraka dɔrɔn a yiri ninnu na i tɛ jeli bɔ a kan o y'i kɛlen silamɛ ye o. O y'i kɛlen silamɛ est ce que silamɛw. Silamɛw tɛ sɔn ma dɛ. Parce que a fɔra ko ka fɛn fara a la kan e ma fɛn fara a la kan ou bien a ma fɔ de ko ni fɛn fara a la ko de ma fɔ wa. E ka segin a kan tuguni. Ne k'i ma n ko ni tirabudala kɔgɔra e
ke be la turu bara me te jiri boaka ina fo te jiri boaka la turu so min bi ni danga jiri ke ka so ito ke ibo woro doron ke kwa ou bien yiri la nature yiri la turu jine shegno so la turu so tan woro be yiri oh d'accord ok o yiri ta la ta de ya awa o ko ne ala tai o dali masata yi ni ibe da yiri ke ka mo fura ke la turu saraga ni mo na ko kulo dimbala la turu saraga ni yiri ayi ko aga kulo dimbala mo ko senge bala yiri bo kada ma ya ko aga senge bana mo ka muso daga din soro yiri bo kada ma muso na yiri mi amuso din soro ko mo ka be ka place do yiri ba fa ta France o gelara yiri da ma yi ko atara France o jurumo la ay jurumo foito la doni ngela ka kisa ka gele parce que ame nyuma ngam juguma ke oda ke mo kana fo mo ko ka sai jana mo kono mo ala de ta ka arjine ala ta de sadi aka arjine ay mo kana bo do kono so kira me fla fa abla ide o koni mun to sellet ni na re ay mo kira fa abla ide awo abata amna ta ya awo chi ala kanu ni ha ala kanu ni o chi donc ala de ba sagola mo se ga mo ga ko ka sagodu jana mo kono parce que ala ta de aka jana mai mo mi kada bo do kono dobe ka nyiningale ke ko est ce que e be se ka do mo ko wolo la domina bugu dala be se ka do mo ko wolo do fiya o be mi mo do we ka mo ka shakala ko ki buruju ko shi ka laje do bo le ka fo yi wola ni do be d'accord ok ne ka to ne ma suma ne ko mi se ka tamasiru fo ika ka fo fiya be kan kala kan to so la mi o do ngala mo le mo be mi se ki wolo do fiye ki sa do fiye fana ni buruju ko shira o be o do ngala mo le o to be jinya kono o to be mali kono bli sere de ko fiye bibi na kama ko do sari wala mi do jomo wala kara kwa ayama joila ama jona morbo ay no gi jona de ne ko mo ko jomo ko fina ko kara do kwa wal o cheme morbo ke tellement que mo go wire mo go détourner na ka mo go kungulo chie kwa mo go de dalente sila bli kwa sinon an wolola ne kono ka mo akono kwa ne ka kuma sere o da ne ko kuma da na woni ni mangera mo ga woni juma ngera bishege wala majorité domini ni mo donc la mo be te juma ina parce que juma cha ni juma ça c'est vrai oui d'accord ok donc c'est ça non parce que émission est iner soro amina tige ka sega kan parce que na jana ko jugu ire be Facebook sanfɛ ire be na jana ko jugu mɔgɔw tɛ se ka lajɛ maliyɛnw bɛna fɔ k'a jana ko jugu kan donc an bɛna tigɛ ka tila ka deuxième partie kɛ donc o question tɔ tora fila ye sisan n'an y'o kɛ o ye émission bannen donc i bɛ n wele n b'a tigɛ dans quelques minutes dans 2 secondes i bɛ n wele ou bien n'a y'i jato ligne na ne bɛna tigɛ écran na donc an bɛ continuer y'a mɛn voilà mandekaw ayiwa an bɛna émission tigɛ ka segin a kan aw kana taga dɛ kow bɛ yen dɛ sarakaw de bɛna fɔ aw ɲɛna